Foli amsani amota ka dibela julema ni wasina kanu nyangma magazine du Mali ale yɛrɛ sanfɛ awa kunnafoni ulu kɛnɛ ka bakuruba ulu le filɛ bakuruba kun fɔlɔ la samtanga kiriku ale yɛrɛ bunna ko ka nya saka lesa Slabef ale yɛrɛ secrétaire général no be talike Amadou Ba a yɛrɛ la kapkali kɔni ale ya ka kana bla ka sogo sɔrɔ cogo min na o de kun kɔnɔna la an ka wari bo no munu kun be grève la no ye an ka bangu ko grève ulu yɛrɛ kɔni bana a be tila kana o mana fo ka taa se an tan an ka lakana ko ale bunna ko ka kɛrɛkɛrɛnnenya jiri kaw fɛ yen nɔ ne y'a saka lesa a yɛrɛ la ka kan ka fintigilakaw ye taa tuguni maa jugu min na an bɛ tila kana o walawala hali bi lakana ko ale bunna ko kan sa an bɛ taa jalakaw fɛ yen nɔ ni ciɲɔna min yɛrɛ tɛmɛna donso ale maa jugu ninnu ɲɔgɔn cɛ la an bɛ tila kana o fana walawala ni ne an ka bi bakurubaw ye sɔni an bɛna walawalakaw ye fayna cogo min na kuma ndo kuma olu la sa Slabef ale yɛrɛ secrétaire général no be salike Amadou Ba a yɛrɛ la ka fɔ k'ale kɔni ale y'a ka kana bila kɔ sogo o sɔrɔ kɔ ne y'a saka lesa ka kɛ ni donna tɛmɛnen no be talike depuis juin kalo tile 5 san 2024 ale kun be bɛrɛ la o de hukumu kɔnɔna la kunun tɛnɛdon a yɛrɛ la ka fɔ k'ale kɔni ale y'a ka kana bila ka sogo sɔrɔ cogo min na o kɛra nisɔndiya belebele a ka maa bolo bari sabula ni cɛba in yɛrɛ ka minɛni de kɛra sababu ye a ka maaw y'a yira k'a fɔ k'ulu kɔni na baran bila cari ka sogo kɛ jamana fantan ale nani balajina ko fo ka taa se cɛba ale yɛrɛ ka bilali okumu kɔnɔna la a ka minɛni yɛrɛ fana kun o se dɔwɛrɛ koyi a yɛrɛ la k'a fɔ ko tema kasi sɛbɛn dɔ de taara don cɛba ale yɛrɛ juguyara ni y'a saka lesa sɛgɛsɛgɛli olu yɛrɛ kɔnɔna la sa a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni nɔ tɛ nin ko in foyi la o de okumu kɔnɔna la u ye kana bila ka se k'a da ale yɛrɛ ma kun tɛnɛ don juin kalo tile 10 san 2024 ni y'a saka lesa kana bila in yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ fana kɛra wulikajɔ caman ba ale yɛrɛ kɔnɔna la bari sabula a komɔgɔw de wulila ka nin wulikajɔ in ka se k'ale kɛ cogo min na u kun y'a yira k'a fɔ ko tange ni cɛba in n'ale yɛrɛ kun ma se ka bila cogo min na ko baara kɔni tɛ kɛ Mali bangi fantan ale nani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de kun kɔnɔna o y'a décidé ni ka taga grève no be tali ka baara bila cari mun yɛrɛ kɛra juin kalo tile 6 o de kun kɔnɔna la procureur ma u y'a yira k'a fɔ a ka dossier ka se k'a sɛgɛsɛgɛ cogo min na ka se k'ale ka kiti n'a ka kiriw bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na o de kun kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni nɔ tɛ nin ko foyi la u ye kana bila ka se k'o da ale ma kun tɛnɛ don i n'a fɔ n y'a fɔ yana cogo min na kuma ndo kuma na sa an bɛ taa an ka lakana ko ale yɛrɛ bunna ko kan ka kɛ ni an ka finsigilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an ka jamana fantan ale nani bɛɛ lajɛlen na ne y'a saka lesa kunnafoniyaw di cogo la u y'a yira k'a fɔ k'u sera ka taa tugu ni maa jugu na kɛrɛnkɛrɛnna direkaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ dire n'ale yɛrɛ bɛ Tɔnbukutu ale yɛrɛ région na ne y'a saka lesa a yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigilakaw ye seba sɔrɔ ni maa jugu ninnu kan ni maa ninnu yɛrɛ taara binkani kɛ nin yɔrɔ kofɔlen kan mun bɛ tali kɛ kunun tɛnɛ don juin kalo tile 10 san 2024 4h du matin ale yɛrɛ kɔnɔna la u ye marifa ni o kɔn ka si kɛ o ni fintigilakaw ɲɔgɔn cɛ nka fintigilakaw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka sebeya ka sogo sɔrɔ ni maa jugu kan o de hukumu kɔnɔna la u sera ka maa caman ni ka o minɛ fo ka taa se o bolo minɛ caman n'u bɛ tali k'u ka moto sen fila na ka se ka tɛgɛ da ni minɛ kofɔlen kan o de hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin tɛ fintigilakaw fana ka wulikajɔw fana dɔrɔn ye dɛ ko a kɛra ni population n'o yɔrɔ sigibaa fana ka cɛsiri n'u ka jija ye ko bari sabula olu de sera ka kunnafoniya di maa kofɔlen ma walasa u bɛ se ka dankari kɛ ka taa wuli nin terroriste na walasa u bɛ se ka sebeya sɔrɔ a ko okumu kɔnɔna la cogo min na an ka kunnafoniya labanw na sa i n'a fɔ n y'a fɔ an na cogo min na nin ye ciɲɔna min tɛmɛna donso ale yɛrɛ ni maa jugu ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnna jalakaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɛra dimanche don mais kalo tile 9 san 2024 a yɛrɛ la k'a fɔ k'u wulila ka taa bin dugu kofɔlen kan nka an bɛ wagati min na ko bi Dana Amasagu ka maaw n'o bɛ tali kɛ donso na olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka taa k'u wuli nin jugu kofɔlen na walasa u bɛ se ka sebeya ka sogo sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la u sera k'u bolo da u ka minɛn caman kan ka se k'u bolo da ni maa kofɔlen ninnu fana kan ka se ka dankari kɛ olu ka ɲɛnɛmaya la o de hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko donso fana jɔyɔrɔba bɛ an ka nin kɛlɛko in na ko bari sabula k'olu fana sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan minnu tun bɛ fɛ ka taa bin yɔrɔ sigibagaw kan nka ala n'a ka sebeya kɔnɔna la u sera ka dankari k'u la a yirala k'a fɔ ko Dana Amasagu ka maaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin yɔrɔ in na ni bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni o d'a ma an b'a fɔ aw k'an bɛn